Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonné pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. École de la citoyenneté ye a ka wulikajɔ tako naaninan sigi sen kan ni hakilina min bɔra sifinnamaw ka minisiri yɔrɔ ko nin dabɔra de ka se ka fasodenɲumanya kalan di jamanadenw ma. An ka ɲininikɛlaw olu tun b'a kɛnɛ kan u ye mun sɔrɔ an ben'o yira ni kunnafoniya ninnu senfɛ. Mali kɛlen do ka fɛɛrɛ caman sigi sen kan ni waati na ka se ka seko ni dɔnko ale yakubaya cogo min na a bɛ se ka kɛ ɲɛtaga sababu ye. An bena caman ɲɛfɔ a ye o ko la. Fasodenw tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛnamayali hukumu kɔnɔna na an bena maa dɔ bisimila an ka plateau ka bi ni o ye Modibo Tarawele ale ka se ka ɲɛfɔli kɛ Mali yɛrɛ ye wulikajɔ mun kɛ a ko la. An balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi juma ye juillet kalo tile 11 san 2025 an bena min walawala aw ye ni sisanda in na. I n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na École de la citoyenneté ale ye a ka wulikajɔ ta ko naaninan groupe kari baaraw kɛ ka kɛɲɛ ni alamisa ye juillet kalo tile 10 san 2025 ni baara in ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o de ye denmisɛnw ka minisiriso ale ɲɛma n'a bɛ Monsieur Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ale ko fɔ a jirala k'a fɔ ko nin hakilina ninnu dabɔra de ka se ka fasodenɲumanya taabolo di jamanadenw ma wa ko nin baara in k'a walankatala ka ɲɛsin AES jamanaw ma. Isa Sise ale tun b'a kɛnɛ kan a ye mun sɔrɔ an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. Nin ye à l'école de la citoyenneté tako naaninan baaraw daminɛlen ye. Mali jɔnjɔn fo ka taa se AES jɔnjɔn ma olu de kɛra ka nin kɛnɛ in sigi. Maaba caman nana kɛnɛ in kan k'u ka nisɔndiya jira ni hakilina in la min bɛ sifinw dɛmɛ adamadenya taabolo la. Première édition ni deuxième édition a ye mun yira a diyara président ye parce que a ka hakilina don a waleyara mais baara kɛcogo la a ko nin de bɛ se ka an dɛmɛ jeunes fɛnɛ dɛmɛ walasa u ka faamuyali sɔrɔ u kan ka jɔyɔrɔ jumɛn de fa bi jamana jɔli la. Fɛn in laɲini ye mun ye hakilina an ka jamana jɔli an yɛrɛ bɔra yɔrɔ min na an ka jamana kun jɔlen don mun de kan fɔlɔ. Tako sabanan tɛmɛnen kɔ naaninan maaw fɛnɛ ye jɔnjɔn sɔrɔ u ka fɔ la u bɛ n'u jeniyɔrɔ fili yalasa AES ka se ka taa ɲɛ. N ko n bɛ n ka nisɔndiya fɔ n tɛ se a dan na parce que déjà ne kɛla porteur de flambeau ye o ye déjà nisɔndiya dɔ ye o ye kelen. Filanan ne bɛna tila ka kuma tuguni jeunesse tɔgɔ la surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya ma nin 4e cohorte in donc ala ka d'anw ma o ye nisɔndiya ko ye quoi donc k'a ɲini u fɛ u ka fara an kan n'ala sɔnna inshallah an bɛ se ka min kɛ an k'o kɛ. Tile 15 kɔnɔla la nin baara in bɛna sifin 1000 ni 800 fara ɲɔgɔn kan minnu bɔra Mali la kɔ kan ani AES jamana tɔw la. La première fois quand nous avons appris l'initiative nous nous sommes dit que an kelen ka nin hakilina in kibaruya mɛn an ye k'a fɔ a ɲɛti bɛ AES jamana sifinw ye kosɛbɛ AES ka ɲɛtaga la. Mettre nos mains ensemble et bâtir notre espace. Minisiri Fɔnba ka kuma kɔnɔ ale seginna ni hakilina in laɲini kan. Aw nakun yan parce que an jigi dalen don aw la président jigi dalen don aw la jamana jigi dalen don aw la. A bɛ se ka vraiment baara mun bɛ sen na a bɛ se ka dɛmɛ kɛ baara in ka se ka ɲɛ cogo min na
vraiment jigi dalen don aw la o de la kosɛbɛ o de y'aw nakun ye yan. À l'école de la citoyenneté ale ye kalanbulon ye min bɛna kɛ sababu ye ka yɛlɛma don an ka sigiw togo la ani ka an ka sigiɲɔgɔnya sinsin. Ni wulikajɔ in tako 4nan nafa bɛna se AES jamana sifinw ma. I n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na journée mondiale de la population ni o ye fasodenw tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛnamaya ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ CNJ régional ale vice président Modibo Traoré an ye wele bila ale ma yaasa a ka se ka ɲɛfɔli caman kɛ aw ye. Modibo i ni ɲankuma. Wa ni ɲankuma. An ba. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ni ye 11 juillet ta k'a lajɛ ale ye don ye don kɛrɛnkɛrɛnlen don min bɛ kɛ sababu ye ka se ka fasodenw tɔgɔladon ɲɛnamaya. Mali ma to kɔ a ko la o kama an b'a fɛ ka ɲininkali fɔlɔ min k'i la Modibo o de ye k'a yira k'a fɔ yala Mali bɛ nin don in ɲɛnamaya kun jumɛn de la. Bon an bɛ an lamɛnbaga bɛɛ fɔ an'an filɛbaga bɛɛ fɔ fɔlɔ nin journée in bɛ ɲɛnamaya Mali la ka caya sifinnakaw de ka yɔrɔ la n'i y'a jate minɛ fɛnɛ sifinnakaw de ka ca Mali population na comme journée in dédiélen bɛ population de la donc sifinw de ka ca kosɛbɛ à partir de 60 ka taa fo 70 la. Donc du coup san o san an b'a la ɲɛnɛmaya ka activité dɔw de initier a kɔnɔ population yɛrɛ bɛ min bɛ population yɛrɛ impacté directement o de la a ka d'an ye san o san fo n'an dɛsɛra an ka se ka action a n'a kɛra action kelen fila ye an ka se k'o initier a journée yɛrɛ don kɔnɔ pour que au moins ka gɛrɛ population na ka essayer ka fɛn dɔ kɛ o bɛ se ka nafa bɔ min na puis a n'u ka journée in fɛnɛ kibaruya sɔrɔ parce que apparemment c'est méconnu mɔgɔ caman t'a dɔn même ko juvénile la mɔgɔ caman t'a dɔn donc nin bɛ kɛ sababu ye k'a yira u la k'a fɔ nin y'u ka don de donc u ka to k'u hakili to a la an ka jɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que an bɛ se ka hali bi ka impacter an ka sigidaw la n'an ka kominiw na cogo min na. Modibo Mali kɛlen don ka kumasen min sugandi ni o ye thème ye o de ye ka garisɛgɛ di sifinnama kelen-kelen bɛɛ ma u ka se ka u ka duw sigi jamana kɔnɔ jamana min basigilen don ani bɛn sinsinlen don a kɔnɔ yala ni hakilina min taara a dabɔlen don laɲini ye jumɛn ye a n'a bɛ se ka nafa jumɛn lase jamanadenw ma. Bon n'i y'a ta k'a lajɛ nin laɲini yɛrɛ fɔlɔ c'est comme si nin bɛ bɛɛ bɛ nin minɛn kɔnɔ quoi population bɛɛ n'i y'a ta k'a lajɛ donc déjà n'i ye laɲini in ta k'a lajɛ de un fɔlɔ a bɛ jeunes de concerné o de la bi an y'a kɛrɛnkɛrɛn la ka thématique fila ta min yɛrɛ b'a to jeunes bɛ épanouissement sɔrɔ ka chance sɔrɔ u ka famille kɔnɔna la thématique fɔlɔ-fɔlɔ kun ye jumɛn bi an ye min traité o ye kun ye de violence basée sur le genre n'i y'a jate minɛ o bɛ kɛ sifinnakaw ma a bɛ kɛ min a bɛ kɛ famille de kɔnɔ donc du coup ka explication ni mɔgɔ ma a la ani mɔgɔ minnu b'a degun kɔnɔ u bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo min na sifinnakaw ka niveau la comme an b'olu de représenter thème filanan kun ye jumɛn ka denmisɛnnin i n'a fɔ npogotigininw ka kuma olu ka reproduction kan parce que fɛn caman b'a kɔnɔ mɔgɔ caman t'a dɔn jeune fille caman t'a dɔn a b'u bila ka taa erreur dɔw kɛ u ka ɲɛnamaya min bɛ se ka jouer u kan tagalen ɲɛfɛ donc journée in n'i y'a thème ta k'a lajɛ a bɛ nin fila concerné parce que nin fila bɛɛ bɛ kɛ famille de kɔnɔ donc et puis a fila bɛɛ bɛ kɛ jeunes de fana b'a kɛ donc n'a y'a ta k'a lajɛ forcément thème in m'u dɛmɛ kunnafoniyaw la ani kodɔn sira fɛ ani ka lafiya u ka famille kɔnɔna la. Voilà et donc sisan an bɛna e ɲininka aw min ye CNJ régional tɔndenw ye kɛrɛnkɛrɛnnen na e y'a vice président ye ka kɛɲɛ ni fasodenw tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛnamayali ye en tant que CNJ régional aw ye baarabolo jumɛnw sigi sen kan nin don in kama. Bon bi i n'a fɔ n bɛ k'a f'i ye cogo min na sɔgɔmada in na fɔlɔ 9h midi an ye Asakoba Bangoni an y'o salle de conférence ta ka sifinnaka fɛn fɛn bɛ Bamako commune 6 ka bɛɛ mɔgɔ dɔ wele ka na ka nin thématique fila in ɲɛf'u ɲɛna i n'a fɔ violence basée sur le genre ani reproduction ka a ɲɛf'u ɲɛna o kɔnɔna la an ye kitiw d'u ma n'o ye eau de javelw ye safinɛw ani baara sokɔnɔna la baaramisɛnninw la e mago bɛ se fɛnmisɛnnin minnu ma kitiw an y'o d'u ma c'est pour leur montrer que k'a fɔ an bɛ yan et puis ni fɛn in bɛ olu de kama donc o kɛra activité fɔlɔ-fɔlɔ an ye min kɛ ka ɲɛfɔli k'u ye on a amené des spécialistes pour ça donc a essayé k'a yir'u la k'a fɔ nin de ye aw ka lafiya sira ye
famille kɔnɔ ka ɲɛsin thème in yɛrɛ ma filanan an taara sugu kɔnɔna la parce que n'i y'a jate minɛ o kɛra entre midi 14h donc an taara sugu kɔnɔnaw la an ye sugu fila ta comme a kɛra commune in na Bangoni sugu juste o bɛ Asakoba kɛrɛfɛ conférence banna midi 30 donc an donna sugu kɔnɔ maintenant ani Sugunikura Minekura sugu donc an taara yen nɔ an bɛ micro trottoir jardin donc an bɛ mɔgɔw ɲininka est-ce que i bɛ journée in dɔn donc n'i y'a sɔrɔ an bɛ cadeau d'i ma t-shirt ni fɛnw c'est pour que ka u la nisɔndiya ani ka essayer ka yira u la k'a fɔ journée yɛrɛ ye min ye an yɛrɛ ka baara ye min an bɛ sɔrɔ k'o ɲɛf'u ye bon an ye CRJ de conseil régional du district de Bamako au nom de la jeunesse maintenant an ye nin journée initiale de kama thème ɲinan thème ye nin de donc an ye nin de fɔ donc o bɛ kɛ sababu ye o sugu kɔnɔ parce que n'i y'a jate minɛ mɔgɔ ka ca sugu kɔnɔ et puis mɔgɔ bɛɛ bɛ yen musokɔrɔba fo denmisɛnnin fitinin donc du coup n'i donna i bɛ population toucher directement donc an y'o baara fɛnɛ kɛ ka bɛn ka tilo la ka bɛn 15h moins ma donc an k'an bɛ a essayer fɛnɛ ka na adverse fɛnɛ TV fɛnɛ la ka essayer ka ɲɛfɔli kɛ a bɛ se ka kɛ an ma dɔw sɔrɔ sugu kɔnɔ mais olu b'u ka so kɔnɔ sisan u sigilen bɛ k'aw lajɛ donc a fɛnɛ bɛ kɛ sababu olu fɛnɛ ma u k'an ka baara dɔn an bɛ ka min kɛ an n'u ka journée dɔn ani an ye ko min kɛ journée in yɛrɛ kɔnɔna la. Modibo an b'i fo i ka wele jaabili la k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin de tun ye CNJ vice président ale ɲɛma ka laseli ye ka kɛɲɛ ni fasodenw tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛnamayali wulikajɔw ye hakili la a ye faamuyali caman sɔrɔ kunnafoni bɛ taa ɲɛ ka aw ladɔnniya k'a fɔ politique culturelle ale ti dɔwɛrɛ ye o ye jamana ye fɛɛrɛba min sigi sen kan ka se ka i k'a dɔn k'a fɔ min ye Seko ni Dɔnko ale yakubaya o hukumu kɔnɔna na jamana kɛlen don ka hakilina camanw ta hakilina minnu bɛna kɛ sababu ye cogo min na Seko ni Dɔnko ale nafa bɛ se ka jamana lasɔrɔ cogo min na ka kɛ yiriwa sira ye yaasa ka faamuyali sɔrɔ Asanso ale ye wulikajɔ kɛ a ye mun sɔrɔ Zayide Zubo ye ale b'o lakali an ye. Walasa ka Seko ni Dɔnko sankɔrɔta an ka collectivité kelen-kelen bɛɛ n'a ka fɛɛrɛw don wa o fɛɛrɛw de bɛna kɛ sababu ye ka se ka Seko ni Dɔnko ɲɛnamɛli baaraw sigi sen kan min bɛ taa laban ɲɛtaga kow la. Culture yɛrɛ fɔlɔ an b'a ta o la culture ye dɔnniya de ye ayiwa o dɔnniya o bɛ se ka yakubaya cogo jumɛn na i y'a dɔn dɔnkili ni dɔn ni sinimaw ni fɛn olu bɛɛ b'a la mɔgɔ mun b'o kɛ fɛɛrɛ mun bɛ tigɛ ko olu jukɔrɔma don yaasa olu ka se k'u ka baara kɛ ko ɲuman kɛ ka se ka fɛn kuraw dilan k'aw jira mɔgɔw la ka fɛɛrɛw tigɛ o yɔrɔw bɛ se ka balo a la cogo jumɛn na n'i y'o olu bɛɛ de kɛ ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ o de ma ko politique culturelle c'est-à-dire politique culturelle tɛ dɔwɛrɛ ye fɛɛrɛ mun bɛ tigɛ jamana fɛ ka Seko ni Dɔnko jukɔrɔma don a bɛ fɔ o de ma. I n'a fɔ baarabolo tɔw Seko ni Dɔnko fɛɛrɛw fana bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ. Mɔgɔ tɛ taa kɔ la i bolo lankolon u tɛ taa kɔlɔn na i bolo lankolon i ni juru de bɛ taa i ni filen de bɛ taa ayiwa o tɛ ɲɛ min kɔ fo jamana ka musaka de bɔ ka o bila o kunkɔrɔ o y'a fɔlɔ ye a filanan ye jumɛn ye olu mɔgɔ minnu b'a o baaraw kɛ u ka se ka kɛ basigi kɔnɔna na tabarikala bi na a fɔra ko avocat nana avocat bɛ artiste ye o ye assurance ye o ye jigisɛmɛ ye n'o tɛ fɔlɔfɔlɔ an tun b'a mɛn karisa man kɛnɛ an y'an bolo kɛ ɲɔgɔn kan k'a sɔrɔ o ye fɛn caman ye. Walasa ka fɛɛrɛ sɔrɔ o gɛlɛya ninnu na Seko ni Dɔnko baarakɛlaw hakilina ka ca. A fɔlɔ ye jamana ka jɔ a jɔyɔrɔ la ni n ko jamana ka jɔ a jɔyɔrɔ la jamana ka dɛmɛ di o y'a fɔlɔ ye jamana ka sariyaw ta min b'a to Seko ni Dɔnko mɔgɔw bɛ se k'u ka baara kɛ basigi kɔnɔna na ka d'a kan artiste dɔw bɛ yen ni kumaw bɛ kuma na n'i y'o fɔ n'i bɛ jamana kɔnɔ min ta a hakili tɛ bɛɛ ka se k'i fɛ ta fɔ gɛlɛya b'o la. Bon ni formation bɔra la a tɔ ye financement ye financement kɔni fɔ gouvernement ka sɔn ka nafolo de don art ni culture la jamana tɔw b'a kɛ cogo min na ni Burkina ta ni Senegal ta ni Côte d'Ivoire ta nin bɛɛ bɛ nafolo de don cinéma na nin bɛɛ bɛ nafolo de don Seko ni Dɔnko la parce que fɔlɔ Seko ni Dɔnko financement tun bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ mais an bɛ don min na ko bi o organisme minnu tun bɛ Seko ni Dɔnko financement kɛ u bɛɛ y'a dabila. Fɛɛrɛw sigili sen kan Seko ni Dɔnko hukumu kɔnɔna na o de bɛna kɛ sababu ye ka nin secteur in bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔna la. Bon, je pense que o ye fɛn ɲɛnama de ye parce que tant que politique culturelle yɛrɛ tɛ yen an t'a dɔn an bɛ taa sira min fɛ au moins ni État sera ka cadre dɔ yamaruya o la mɔgɔw b'a dɔn u kan ka min kɛ et chaque fois que ni mɔgɔw bɛ mot culture prononcer Seko ni Dɔnko u bɛɛ b'a kɛ mɔgɔw bɛna faamuya ka taa fɛ mɔgɔw bɛna sɔn a taa fɛ donc an bɛ État féliciter ko ɲumanba de. O kama san 2025 sugandili mun kɛra ka kɛ Seko ni Dɔnko san ye o bɛna kɛ ni gɛlɛya fura ye.
nin de bɛ taa ni an ye farikolo ɲɛnajɛ kunkanko kibaruya la k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin ye kibaruya ye min kɔni ye maliden caman dusuma kasa yalima maa caman ma faamu kibaruya in bɛ tali kɛ min na o de ye mali basketball musomaninw n'u si bɛ taa san 19 na ko olu tɛna ye république tchèque diɲɛ ɲɔgɔn bɛnba kɛnɛ kan ka sababu kɛ ko visa ko o gɛlɛyara yasa ka faamuyali sɔrɔ nin ko la fédération malienne de basketball ale ye barodalasigi kɛ barodalasigi in senfɛ kibaruya mun bɔra a ko la anw ka ɲininikɛla Zayide Zuboy ale taara kɛnɛ kan a ye mun sɔrɔ an ka jɛn ka ɲɛmada o fɛ. Mali jamana a kɔni dusuma kasilen don kosɛbɛ ka sababu kɛ waliya dɔ tara fɛn min ye k'a ka bogotigini minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ bolola dolantan kɛ n'a bɛ wele basket féminin olu kɔni bali la visa la kunnafoniya fɔlɔ minnu n'o sɔrɔla o de ye k'a fɔ finitigilaka maa fila olu kɔni tɔgɔ yera fɛn min ye lisi kofɔlen min n'a dara visa dibagaw olu ɲɛkɔrɔ o kɛra sababu ye k'u bali ka visa di an ka bolola dolantankulu in ma ni ka taa coupe du monde ale kɛnɛ kan. Cɛk'u ma sɔn ka visa di an ma o tun y'o fɔlɔ ko an ka taa Dakar ayiwa an labɛnnen k'an bɛ taa Dakar nin kalo tile 3 an ka lasigiden min bɛ Dakar Biro Jalo a ye Cɛk'u ka ambassade wele pour que ambassade wɛrɛ yamaruya ka visa di Mali ma pour que an ka se ka taa ambassade d'Espagne o ma sɔn nka o ko fɛnɛ ka da kan ko hali n'an taara Dakar k'u tɛ se ka an ta k'u tɛ se ka visa di an ma ko ka tugu visa 30 de b'olu bolo kɔrɔ mɔgɔ 1-2 de b'olu bolo ka visa traité mun bɛna fɔ an ye ko sɔrɔdasi minnu man kan lisi kan k'u siranna o transport la an bɛ taa kɛlɛ de kɛ Tchèque Mali bɛ taa kɛlɛ kɛ Tchèque mun na an b'a sɛbɛn militaire an b'a déguiser de sport sira fɛ ni sɔrɔdasi bɛ se ba la mun t'a ta. Fɛn min ye fédération malienne de basketball ɲɛmaa ye a kɔni ma ka nisɔngoya a m'o dogo a y'a yira k'a fɔ nin waleya in kɔni a tɛ tali kɛ cogo si la farikolo ɲɛnajɛ la nka a laɲiniw de ye politiki baaraw ye ani gɛlɛya minnu bɛ an ka jamana ani jamana wɛrɛw cɛ. An ka denmisɛnninw kɔni sacrifiera de sira kan min tun ye sira la dɛ denmisɛnnin minnu don ma se politiki wɛrɛ u tɛ politiki yɛrɛ dɔn mais Mali taabolo man di bɛɛ ye o y'olu kungo ye u k'an fana kungo to ɲɔgɔn na kɛlɛ dɔ de bɛ sen na anw ka jamana bɛ taabolo min kɛ a man di dɔw ye kabini Mali ni Russie gɛrɛla ɲɔgɔn na a ma diya Tchèque ye donc o kɔlɔlɔ de bɛ ka se anw ma tan olu ban ka visa di an ma o ko de la. Hali n'o y'a sɔrɔ nin ɲɔgɔnnajɛ kofɔlen a tɔ tora tile damadɔ ye ni waleya minnu kɛlen filɛ nin o kɔni bɛna kɛ sababu ye ni ka an ka jamana sen bɔ nin ɲɔgɔndan ninnu baara ninnu na u kɔni ye wulikajɔw bɛɛ lajɛlen sabati walasa u ka se ka se nin kɛnɛ in kan nin waleya ninnu kɛra sababu ye k'a dan sira la. I n'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamuya cogo min na Zayide Zuboy ale de ye wulikajɔ kɛ wa laseli a bɔra Mamadu Jalo ale de yɔrɔ nin de bɛ taa ni an ye jamana kɔkanko kibaruya hukumu kɔnɔna na ni o ye brève ye maa mun ye wulikajɔ kɛ a ko la o ye Aissata Ba ale ni Mamadu Jalo ye an ka o ka sɔrɔtaw lajɛ. Nigeria finitigilakaw ye lase kɛ maramafɛntigi maa 30 olu bɔnɛnen na u ni na ka da bamaciya wale dɔ tali kan ka ɲɛsin dugu min bɛ yen nɔ Nigeria woroduguya fan fɛ ka o sɛgɛrɛ o hukumu kɔnɔ finitigilakaw o y'a yira k'a fɔ nin wagati laban ninnu na fɛn bɛ tali kɛ karogɛdɛ walew fo ka taa se dugu cili ma bamaci wale dɔw fɛ o wulikajɔw sabatili walasa ka o waleya ninnu kɛlɛ ni baara ninnu bɛ don o hukumu kɔnɔna la o bamaciya wale minnu kɛra sababu ye ka maa 100 caman ni kulu bɔnɛ u ni na. Centrafricaw fɛ yen nɔ kulu minnu bɛ yen nɔ n'olu ye bamaci kulu 2 ye olu ye lase kɛ ka yira k'a fɔ olu kɔni ka kulu a cira ka taa bɛn ani kelenya o sinsinni baaraw hukumu kɔnɔna la o wulikajɔw senfɛ Ali Darasa n'ale UPC ɲɛmaa ye fo ka taa se CB Bobo ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ u b'u sen don bɛn sinsinni baaraw la Centrafrique jamana kɔnɔna la. Touadéra n'ale Centrafrique jamana ɲɛmaa ye a ye tanu kɛ ka ɲɛsin nin waleya in ma min bɛ kɛ sababu ye ka se ka bɛn k'o sinsin. Sudan jamana kɔnɔna la du 700 olu kɔni ye u sigiyɔrɔw bila ka sababu kɛ Sudan finitigilakaw olu ni force de soutien rapide olu ka kɛlɛw kɛra sababu ye ka ni ma kofɔlen ninnu ni k'u wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min bɛ yen nɔ n'o ye Darfour n'a bɛ wele Kordofan o dugu kɔnɔna la diɲɛ tɔnba min sigilen don taamadenw olu ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma o y'a yira k'a fɔ bamaciya walew fo ka taa se kɛlɛw ma olu kɔni kɛlen don ka maa ba caman de kɛ k'u sigiyɔrɔw bila.
Chine ani l'Amérique jamana ka lasigiden minnu ɲɛsinnen don u ni jamana wɛrɛw cɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma olu y'u ka lasew kɛ ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye Malaisie ale dugu kɔnɔna la. Bi juma u ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ min bɛ tali kɛ walasa ka se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ sanni feerew fo ka taa se diɲɛ kɔnɔna la kibaruya minnu bɛ yen nɔ ni k'u da don olu la. Ani fɛnɛ musaka min bɛ sara dancɛw la n'o ye tarif douaniers ye ka olu kumaw kɛ fo ka taa se kɛlɛ min bɛ Ukraine jamana kɔnɔ ani kɔgɔjibolo min bɛ Chine ni Taiwan ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya min b'o hukumu kɔnɔna la ni k'i da se olu bɛɛ lajɛlen ma. Ayiwa nin de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw la an bi aw fo ka waleɲuman dɔn a filɛliko ɲuman na ka ɲini aw fɛ aw ka to aw nɔ na ka sababu kɛ nɛgɛ kaɲɛ 19 tɛmɛlen ni sanga 35 ye ani Asanso bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nansarakan kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ ko Ala ka Mali lataa ɲɛ. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.